Tene marsi kalo kile mugan san ba fila ani mugan ani saba an bɛ aw fo ka wale ɲuman don an b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan Mifa Production ani Ondu Jabaranin kan. Alamisa tɛmɛlen an ka jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale kɔni bɔra ni ka avion ni di kɛlɛkɛminɛnw ko di an ka kɛlɛkɛcɛw ma avion b'o la ka taga se drone ma a kɔni kɛra an ka pankurujigi kɛnɛ la pankurujigi kɛnɛ min n'o ye Modibo Keyita an ka jamana ɲɛma kɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la a kɔni ko in kɛra an ka maaba caman ɲɛnina la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana premier ministre o kun bɛ ka taga se ministre de la défense ma fo ka taga se CNT président ma. An ka ministre de la défense et des anciens combattants n'o ye Sadio Kamara alamisa tɛmɛlen ale kɔni ye senabila tagama kɛ senabila tagama min ni a taara Burkina Faso a dun taara ni fɛn min ye o de an ka jamana ɲɛma o ka cikan in ka taa yira Burkinabew la k'a fɔ ko an kɔni Mali ni olu an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka dankari kɛ banbaciw la cogoya min na. Arabadon marsi kalo tile 15 tɛmɛlen an ka minisiri min bɛ ni o bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ k'i hakili to olu la kosɛbɛ n'o ye monsieur Mohamed Ag Elneny a kɔni bɔra ka an ka maa dɔw kunbɛn maa minnu ni olu nana kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Tunisie jamana kan a kɔni kɛra an ka maaba caman ɲinɛna kɔni ka nin ko in a kɛra ko ye ko min a diyara maliyɛnw ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ n'a b'a kalama Tunisien olu kɔni kɔlen n'o ka dankari kɛ farafinna wurudugula ka bula o de hukumu kɔnɔna la ni maa ninnu kɔni ka nali a bɛɛ lajɛlen musaka bɛɛ bɛ ka bɔ an ka jamana marabagaw de kun. Tarata don marsi kalo tile 14 an bɛ a yira u la nɛgɛ kaɲa 21 sanga 40 ni o dara o sanfɛ nin ye banbaci dɔw ye banbaci minnu n'olu taara bin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu commissariat du 2e arrondissement kan n'o bɛ Segu Amdala ye binkani kɔni kɛra nɛgɛ kaɲa 21 sanga 40 o dalen o sanfɛ an b'a yira la k'a fɔ ko an ka polisi minnu bɛ u ka cɛsiri bonyana nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ a ma ɲɛ mun kɔ banbaci ninnu u filɛ nin ka kɛnɛ minɛ nka u n'a ta o ta an ka polisiw u sera ka maa kelen bɔnɛ u ni la nka an yɛrɛ ka polisiw fan fɛ maa fila o sɛbɛkɔrɔ banana kosɛbɛ kosɛbɛ ani u ka bolimafɛn caman fɛnɛ tiɲɛna. An bɛ taa kiri Bunago sanfɛ Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Arashpat la Arashpat ale kɔni datugulen filɛ nin o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ k'a to conférence kɛyɔrɔ dɔ la a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana maaba dɔw bɛ yen n'o ye Sumele Bube Mayiga ala ka hinɛ la u ka fatuli kama a kɔni kumana ni a da camancɛ ye k'a fɔ ko u ka saya tɛ ala ka saya ye k'u ka saya kɔni ye ale o fagara de o de hukumu kɔnɔna la an ka kiri tigɛlama olu y'a wele ni ka a don bɛrɛ la lala a ye nin kuma min fɔ ni kunnafoni jɔnjɔn b'a a bolo a na se ko o da maaw kulo kan halisa an bɛ to o kiri kɔnɔna kelen in na Worokiya Dunbiya n'o ye Worozi Tata Worozi ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o la kiri tigilamaw fɛnɛ kelen filɛ nin ka ale fɛnɛ wele o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko a ko jamana ka gɛlɛn tiɲɛna jamana ka gɛlɛn nka kuma fɔcogo o de bɛ kuma ɲɛ kuma fɔcogo o de bɛ kuma tiɲɛ o kuma ale fɛnɛ an bɛ wagati min na ko sisan ale fɛnɛ bɛ boli ni ala sɔnna ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bila kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ juin kalo la yaasa u bɛ ka kuma minnu fɔ ni a latigɛ jɔnjɔn b'u bolo. Tɛnɛ tɛmɛli an b'a yira la k'a fɔ ko Move Africa ka taga se Orange Mali ma olu tun bɛ kiri Bunago kan ka sabu kɛ dɔwɛrɛ k'u tun bɛ an ka répondeurs tigɛ ka bɔ an kun ani u ka facture ko kun ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la kiri ma ja u la bere dalen filɛ nin u kun sɛbɛnwari miliyari 176 u kan ka o de sara consommateurs ye ne anw yɛrɛ ye. An b'a yira la k'a fɔ ko nin kalo in tile 20 Assimi Goïta a kɔni bɛna bɔ ni ka a yira k'a fɔ ko nouvelle constitution ale kɔni ye yamaruya di a bɛ se ka kɛ cogoya min na an b'a yira la k'a fɔ ko nin kuma in yɛrɛ fɔra an ka porte-parole de fɛ n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a fɔ communiqué dɔ senfɛ. An ka colonel Sadio Kamara n'a ye ministre de la défense et des anciens combattants ye ale kɔni filɛ nin ye ni ka taa biriki fɔlɔ de da biriki fɔlɔ min n'o ye kan belebeleba ye a ka ɲi mina jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni a ka ɲi jɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa an ka finitigilakaw bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna la cogoya min na wa k'a yira u la k'a fɔ ko a tɛna kɛ manamanakan ye ka sabu kɛ a ka ɲi mina kɛ kan belebeleba de walasa an ka jamana finitigilakaw bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna la i n'a fɔ n b'o fɔ na cogoya min na.
K'a yirala k'a fɔ ko lycée dugukolo konare ni ale bɛ Kayi ale kɔni filɛ ni ka a ka baara bila ni ka o bɔ a ma o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ wagati tɛmɛlen u kun kɔni bɔra ka kuma k'a fɔ ko olu bɛna baara bila ɲari kɛ a bɛ n'a fɔ nin wagati in na u ni jamana marabagaw sera ka ɲɔgɔn ye ninnu ka bɛɛ fɔ la o de hukumu kɔnɔna la u filɛ nin ye nin ka baara bila in ko o bɔ a ma fɔlɔ. Kunnafoni an bɛ to Kayi halisa an b'a yirala k'a fɔ ko nin kɔni kiri sigilen kiri min o bɛ jɔnya kan kiri in kɔni kɛra a kiri ma ɲɛ mun kɔ mɔgɔ 17 bɔɲɔgɔnko olu datugura ka taga se mɔgɔ 1 ma ale kɔni bɛ si kaso kɛ nin kɔni kabi nin kunnafoni kɔni bɔra ka bin a jara mɔgɔw ye kosɛbɛ ka sababu kɛ association dɔ de sigilen don minnu bɛ nin ko in kɛlɛ o de bɔra k'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ k'a fɔ ko u na to an ka jamana sariya tigilamaw kɔ yaasa sariya tigɛ ko ɲuman o bɛ se ka kɛ cogoya min na. Tɔnbɔtukaw fɛ araba don nin kɔni kɛra so dɔ de so min ni a binna kɛrɛnkɛrɛnnenya la a binna an ka école karamɔgɔ dɔ a muso fo ka taa se a denmusonin ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nin tora so bin in na fasiri ko an ka ta k'a lajɛ e ko maa minnu ye nin so in jɔra a jɔcogo la dɛ o de kun kɔnɔna la an ka jamana marabagaw u kɔni ko k'u tɛ nin ko in bila nin cogo in na f'u ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ yaasa fɛn min ye sera ka kɛ nin sababu ye u ka se ka dɔn cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna la an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ banbaatɔw ye ko Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma u y'an kɔ mun na Ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jɛ mun na Ala k'o nɔgɔya. K'an ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa baara jukɔrɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya CRAS Mali kɔni kun kɛlen don ni ka weleweleda kɛ yaasa a bɛ se k'a ka baaraw bolodaliw ɲɛfɔ maaw ye cogoya min na an b'a yirala k'a fɔ ko nin kɛnɛ kɔnɔna la an ka maaba camanba kun bɛ Colonel Musafa Sangare ka taga se Akunyo Kojo ma fo ka taga se Misi Moribu Jalo ma ani denfaya yɛrɛ kun talen don ka di Musa Kamara ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka taga fara association cɛ ni a muso ni denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kuma in kun ma dabɔ fɛnw kama u bɛna se ka u ka baaraw bolodaliw ɲɛfɔ maaw ye cogoya min na ne de bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kunnafoni na an bɛ aw fo k'a wale ɲuman dɔn an bɛ a yira aw la k'a fɔ ko ni Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ ani ce aw ka filɛli la ani ce aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ a ye ko aw ka an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ sukuran.